An ka foli bɛ an lagɛba bɛɛ lajɛlen k'aw fo ka waleɲuman dɔn ko ni y'aw donni aw ka jɛmukan kun dɔgɔkun kibaru ale bɛ lase aw ma samedi o samedi ka taa 9h la ka taa bila 10h la aw balakɛ Bubakari Kɔlɔn Samake fɛ. Dɔgɔkun kibaru ye jɛmukan ye jɛmukan min bɛ sigi aw ye walasa aw bɛ se ka faamuyali sɔrɔ cogo min na dɔgɔkun kɔnɔ kibaruba minnu kɛra maa minnu ka baara ye kunnafoni ɲinini kunnafoni sɛgɛsɛgɛli fo ka taa se kunnafoni jɛnsɛnli ma an n'olu bɛ kuma dɔgɔkun kɔnɔ kibaruba minnu kɛra u ka faamuyali min bi o kibaru ninnu na ani an bɛ se k'an jigi sigi kibaru ninnu bɛna taa wolo min na don nataw la u bɛ na an bɛ sigi ka baro k'o kan bi dɔgɔkun kibaru an ka wele sera kunnafonidila fila ma n'o b'an bolo studio kɔnɔ yan o ye Gabriel Kenu. Gabriel, an b'i fo k'i waleɲuman dɔn. ani Jani ɲɛmaya so fo ka taa se a baarakɛla tɔw kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ma ani minnu ye ni tuma kelen ni sugandi ka u sigi k'an lamɛn ka bɛn ni bi kumada ye an ka foli b'o bɛɛ lajɛlen u ka sigiyɔrɔ la ko ka tile hɛrɛ d'an ma. Basi t'a la maa filanan min b'an bolo o ni Gabriel k'u hakilina falen ɲɔgɔn na o ye Burama Tarawele an b'i fo k'i waleɲuman dɔn i ka nali la an ka plateau sanfɛ. Foli waleɲuman dɔn an b'o ta k'o di dali masa ma fɔlɔ masa min ye bidonya yirana ka ɲini a fɛ yarabi don caman bɛ a ko o yira ni aw kelen kelenna bɛɛ lajɛlen na ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen ka di an lamɛnbaga cɛman ani musoman denmisɛnnin maakɔrɔba jamana kɔnɔ ani jamana kɔ kan a ka ja maa minnu sɔgɔlen don an na ni wagati in kɔnɔna la Jani.ml ale sanfɛla la an bɛ foli di bɛɛ lajɛlen ma k'a ɲini Ala subahanahu wa taala fɛ ko kuma ye toden n'i y'a ta dɔ yɛrɛ bɛ bange ko fɛn bɛɛ lajɛlen de bɛ a den bange nka kuma de bɛ a ba bange Ala kana kuma ba don ne ni aw kelen kelenna sida bi sɔgɔmada in na yarabi bi sɔgɔmada in na fɛn minnu bɛ fɔ an b'a ɲini dali masa fɛ a k'a kɛ fɛn ye fɛn minnu bɛ yen ni jamana kɔnɔdenw bɛ se k'u ka tɔmɔta sɔrɔ a la n'a bɛ se ka u bilasira cogo min na. An b'i fo k'i waleɲuman dɔn i y'a fɔ cogo min na an bɛ laɲini kɛ fɛn minnu bɛ fɔ plateau in kan an hakilina ye de walasa a bɛ se ka faamuyali di jamanadenw ma cogo min na o bɛ se ka dɔ faamuya la cogo min na actualité ye fɛn ye kunnafoni ye fɛn ye don o don ale bɛ kuraya la don o don évolution dɔ bɛ don a kɔnɔ mais n'an ye mɔgɔ sɔrɔ mɔgɔ minnu yɛrɛ ka baara ye kunnafoni di ye u ka na u ka faamuyali dɔ di a kan hali sisan o de bɛ a to jamanaden bɛɛ bɛ se ka a tafan a n'a nafan dɔ cogo min na o fana ka fisa jamana géreli la donc o de b'an don samedi bi ye mars kalo tile 8 ye 2025 o de b'an don bi dɔgɔkun kibaru thème ba daba-dabani minnu b'an bolo an b'a daminɛ an y'a ye nin semaine in kɔnɔ décision dɔ kun fɔra kura tɛ bilen mais a kɔni a bɛna fɔ appliquer o de daminɛna nin semaine an y'a ye nouveau prélèvement des services de télécommunication o tɛ dɔwɛrɛ ye maa minnu n'olu bɛna baara kɛ service de communication o dɔ ye Orange Malitel fo ka taa se Telecel ma maa minnu bɛ crédit ani wari ci olu la a yirala k'a fɔ dɔ farala o musaka kan kun jumɛn na a musaka in kan ka kɛ jumɛn ye musaka in taara hakilina jumɛn de kɔnɔ an da bɛna don o la ka faamuyali di o la an lagɛbaaw ani an filɛbagaw cɛ donc Burama Tarawele ni fɛn kura min taara sisan n'an b'a fɔ décision kura peut-être a kuma bɛ ŋunuŋunu n'a bɛ ɲini ka kalo 3 bɔ mais a appliquer ni kɔni daminɛna nin semaine in na k'a yira k'a fɔ an ka service de télécommunication n'o ye Orange Malitel fo ka se Telecel ma crédit tali ani wari cili ko dɔ farala musaka ninnu kan dɔ farala kan kun jumɛn na. Ayiwa an bɛ segin ka lamɛnbaga cɛman ni musoman bɛɛ lajɛlen i n'a fɔ i bɔra mana furakɛla fanga ɲɛmaw ye hakilina min bɛ n'a taara kabini février kalo ale tile 5 san 2025 conseil des ministres ni o ye lajɛrɛ ministre ba min bɛ kɛ k'a bɔ o la ka taa se mars kalo ale tile 5 ma hakilila k'a fɔ fɛn caman bɛ yen minnu fɔra sabi kɔma ni o ye ministre de l'économie et des finances ka taa se marabolo yɛrɛ ɲɛma ni o ye chef du gouvernement général de division docteur Abdoulaye Maiga olu ye lajɛrɛ kɛ ka kunnafonidilaw wele hakaja kɛrɛnkɛrɛnnenya la hakilina minnu bɛ yen n'a taara jamana autorités fɛ n'a bɛna bin jamanaden bɛɛ lajɛlen kan sabula mɔgɔ si ma bɔ mɔgɔ si la nin ko in na i ye faama i ye fantɛ bɛɛ lajɛlen de b'i yɛrɛ ye a kɔnɔna la donc u ye sira caman fɔ u ye tɛmɛsira caman fɔ tɛmɛsira belebeleba ye jumɛn ye k'a fɔ san 4 in kɔnɔna la fo ka taa se san 5 ma kɔfɛ jamanaw tun bɛ dɛmɛ mun don an ka jamana kɔnɔ n'o bɛ kɛ sababu ye ka baarada caman kɛ ka baarada caman bila sen kan an ka jamana kɔnɔ k'a fɔ k'olu dɛmɛw jɔra o dɛmɛ dɔw tun bɛ t'u jɔ sefa wari miliyari 400 ani kɔ la n'i y'a ta i k'a lajɛ u y'a yira k'a fɔ jamana fɛnɛ ye baara bila
ci bila maa minnu ma ka jamana foroba baaraw kɛ recrutement ko b'o la fonctionnaire kunda b'o la minnu farala jamana ka fonctionnaire kan k'olu fɛnɛ sara wari n'i y'o tɛ k'a lajɛ san kɔnɔna la k'o bɛ taa i yɛrɛ sɔrɔ sefa wari miliyari 400 kɔ la donc n'i y'a tɛ k'a lajɛ besoin min jɔ non seulement 400 milliards à manque de gagner 400 milliards de plus au fɛnɛ nana donc n'i y'o bɛɛ tɛ k'a lajɛ o bɛna dɔ fara jamana ale ka musaka kan donc ko nin bɛɛ waleya mun fɛnɛ bɛ k'a fɔ an bɛ donni min na ko bi guerre belebeleba saba fɛnɛ nana i coko o guerre fɔlɔfɔlɔ ye jumɛn ye bɛɛ lajɛlen mu o dɔn an bɛ wagati min na ko bi an ka golomasiri tabaw menenen no mun na ni o ye la guerre de souveraineté an ka souveraineté bɛ se ka recouvrir cogo min na ka intégrité ka se k'o sɔrɔ cogo min na donc n'i y'a ta k'a lajɛ baara caman bolo dalaw ko la dugu caman tun bɛ minnu minɛna k'a fɔ ko olu bɛɛ lajɛlen seginna an ka jamana ma ni o don kɛra k'a fɔ golomasiri tabaw de kan ka taa militarisation des polices olu fɛnɛ nana don o kɔnɔna la donc polisiw kan ka militariser k'olu bila nin bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la o tɛ taa k'ankurajɔw kɔ o ci taa a ka ja armement sanni kɔ k'a di maa o maa bɛ taa o ko kɔnɔna la a yirala k'a fɔ o bɛɛ lajɛlen bɛ a kɔnɔ n'i ye nin bɛɛ lajɛlen ta k'a lajɛ nin bɛ sɔrɔ cogo di musaka dun an bɛ donni min na ko bi a yirala n'an kuma daminɛ kɔnɔna la n y'a fɔ maa si tɛ ka anw dɛmɛ bilen Union africaine tɛ k'an dɛmɛ bilen Union européenne tɛ k'an dɛmɛ bilen Banque mondiale tɛ k'an dɛmɛ bilen dɛmɛ bɛna bɔ maliyɛn denw kun o dɛmɛ la solution mun sɔrɔla la rapidement olu yɛrɛ fɛ dɛ o de kɛra nin ye ka tarifu fara dɔ fara mɔgɔw ka tarifu kan concrètement mun farala kan n'i y'a ta k'a lajɛ carte de recharge a kɛra i y'a fɔ cogo min na i ye téléphone so saba fɛn fɔ an bɛ wagati min na bi a kɛra nafama a kɛra panne o i mana fɛn o fɛn ta dɔ farala olu kan ni o ye pratiquement 10% ye n'i ye 100 crédit ta dɔrɔmɛ 10 o bɛ tigɛ ka bɔ i kun ayi n'i ye 1000 crédit ta dɔrɔmɛ 100 o bɛ tigɛ ka bɔ i kun a fɔra fɛn min ma fond de soutien ko a bɛna kɛ soutien baara bɛna kɛ pratiquement infrastructure minnu bɛ ni olu kan ka kɛ jamana kɔnɔna la ka se ka olu améliorer ka se ka dɔ fara olu fangaw kan a ka ja dɔgɔtɔrɔso ko b'o la kalanso ko b'o la ka taa se sɔrɔsiw ka kɛlɛkɛminɛw ma o ye o wariw ye a bɛ o bɛɛ la bon n'i ye orange monnaie ni monnaie ninnu tɛ k'a la transfert monnaie parce que voilà siga t'a la donc 1% fɛnɛ faral'o kan ne ye mɔgɔ min ye 1000 ci ou bien ni mɔgɔ min na 1000 retrait kɛ orange ta tun ye dɔrɔmɛ 10 de walima maltel ta tun ye dɔrɔmɛ 10 ye mais an bɛ donni min na ko bi olu ka temps bɛ to u nɔ na temps fɛnɛ bɛna fara a kan o bɛ taa jamana ka wakinɛ la donc o ye musaka minnu bɛ k'a fɔ jamana ɲɛmaaw y'a ta an bɛ wagati min na bi k'a da jamana kɔnɔdenw kun a baara bilala sen kan orange de fɛ fɔlɔ pour le moment parce que maltel ta an y'a ye maltel fana ye crédit SMS ci ou bien a ma jateminɛ ko la fɔlɔ sinon je pense que maltel ye SMS ci hali saba monnaie yɛrɛ n'o ye ekɔlidenw yɛrɛ ka fɛn ye olu fɛnɛ o ye o message sɔrɔ don jumɛn y'o fana communiqué e y'a message sɔrɔ maltel ta an y'a mɔgɔ caman y'a faamu ok alhamdulillah donc o b'a yira k'a fɔ olu fila bɛɛ ta bilala sen kan télécell de ta ma bila sen kan fɔlɔ donc musaka yɛrɛ fanba i ye mun fɔ kuma daminɛ la fɔlɔ o ye a bɛna don ninnu da fɛ mais n t'a dɔn n'i ka ɲininkali bɛ denw ne la n'a ɲɛna n'a ma ɲa an bɛ segin ma ka na tuguni voilà Gabriel e ye mun de faamu ni musaka kura minnu taara ka service de télécommunication sɛgɛrɛ hali n'o y'a sɔrɔ jamanadenw de bɛna a wari bɔ ni lamɛnnikɛlaw ye k'a fɔ ko jamana kɔnɔ ni cakɛdaw minnu ka sɔrɔda ka bon kosɛbɛ ni ye télécommunication bɔ a la tɔ b'i dɛ olu de bɛ se ka chiffre d'affaires de milliards kɛ par jour donc i b'a ye k'a fɔ an bɛ gɛlɛya min kɔnɔ a togolen tɛ mɔgɔ si la ne yɛrɛ bolo jamana ye retard ta ni mesure ni tali fɛ kosɛbɛ kabini 2020 ni transition ko ni tun donna sen na c'est vrai peut-être partenaire dɔw tun b'an senkɔrɔ minnu tun b'a yira k'a fɔ ko n'an bɛ hakilina kelen na k'u b'an dɛmɛ an ka miirinaw n'an ka kɛtaw la mais tagali ɲɛ an kɛlen ka na fɔ c'est-à-dire en prenant l'initiative des actions i b'a ye k'a fɔ caman y'o fosi ka bɔ an kɔrɔ janfa nana minnu yɛrɛ tun ko k'u b'an dɛmɛ olu y'a ye k'a fɔ vraiment an ye dɔnsen kura min ta olu ka nafa sɔrɔ t'o la donc u b'u ka dɛmɛ sonsoro an ta fanfɛla la ainsi de suite donc gouvernement tun bɛ k'i débrouiller ani fond sɔrɔbɔda minnu fitinin minnu tun b'an bolo k'a essayer k'u sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛn ka musaka ninnu ka se ka jɔ a jigiyaw kɔrɔ mais i b'a ye k'a fɔ tagali ɲɛ o y'a ye k'a fɔ a ka gɛlɛn il faudrait que jamanadenw ka contribution wɛrɛw kɛ min ni si tɛ kelen ye parce que dɛmɛ minnu tun bɛ na fɔlɔ la n'o tun bɛ kɛ sababu ye ka nin bɛɛ lajɛlen pan jamanadenw kun na o dɛmɛ bɛɛ lajɛlen tigɛra an don bɛ gɛlɛya min kɔnɔ i n'a fɔ n balimakɛ y'a fɔ cogo min na
a ka gɛlɛ kosɛbɛ kosɛbɛ a fɛn bɛɛ lajɛlen sirilen don musaka la n'a fɔra ko sɔrɔbonda minnu bɛ jamana kɔnɔ ko minnu bɛ chiffre d'affaires minnu kɛ n'a barika ka bon kosɛbɛ k'o ye télécommunication mɔgɔw ye ni don a entreprise kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ye multinational ye c'est à dire kɔkan mɔgɔw de ka cakɛyɔrɔw don hali n'a y'a sɔrɔ ko malidenw kɔni de bɛ baara kɛ a kɔnɔna na i b'a ye k'a fɔ gɛlɛya dɔw yɛrɛ fana donna waati dɔw la parce que taxe dɔw bɛ yen fɛn dɔw bɛ yen u tun bɛ facture an kunna ka sɔrɔ o tun man kan ka par exemple répondeur tun bɛ facture an kunna a kɛlɛ kɛra nka miliyari hakɛ dɔ de sara jamanadenw ye a ko kun kɔrɔ o ko kɔni o kiri yɛrɛ mɔgɔ yɛrɛ t'a dɔn o bɛ dakun kelen min na i b'a ye k'a fɔ fana o bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ sɔrɔ wari bolola o fana barika ka bon kosɛbɛ kosɛbɛ o chiffre d'affaires fana presque a ɲɔgɔn tɛ jamana nin kɔnɔ en dehors des banques cakɛ bonda wɛrɛ si tɛ yen ko min bɛ se ka a wari ɲɔgɔnna labaara tile kɔnɔ donc n'i bɛ wari sɔrɔ sira de ɲini teliya la ko min bɛ se ka kɛ ka jamana dɛmɛ ka sɔrɔ degunba ma y'a la je crois que a cɛ ka ɲi o tun k'o penser nin yɔrɔnin nin kan kabini voilà 2020 ou bien 2021 parce que bon avec la rectification en 2021 je pense que a moment yɛrɛ de tun ye waati ye ka ni taxe ko ni k'a sigi sen nka i n'a fɔ kabini 2022 Burkina fana je crois bien i bɛ nana a procédure sɔrɔ sen na mais ale nali a ko kɛra sɛbɛ yɛrɛ ye kosɛbɛ kosɛbɛ fɛn bɛɛ lajɛlen tout ce qui est consommable jamanadenw fɛ que ce soit des choses importées ou bien des produits manufacturés sur place n'i b'a san i b'a sɔrɔ dɔrɔmɛ tun faralen don a caman sɔngɔ kan a bɛ f'i ye directement ko i bɛna min san nin ye n'i bɛ fɛ ka 100 san n'i mago bɛ 100 i bɛ 10 de fara a kan o 10 nin k'o bɛ fara jamana ka a bɛ bila jamana ka wagaden kɔnɔ ka bɛn ni a bɛ fɔ min ma ko fonds de soutien donc a bɛ fara jamana ka wagaden kan parce que tout simplement kɛlɛ min bɛ sen na mɔgɔ wɛrɛ tɛ na dɛmɛ don an ma k'a fɔ k'u b'an bɔ a la an yɛrɛ de kan ka se ka a dɔn k'a fɔ ko an de kan ka an yɛrɛ bɔ bolo la an b'an yɛrɛ bɔ bolo la cogo jumɛn na n'an seko damayira an b'o de kɛ donc olu y'o fɛnw sigi sen kan Burkina boisson crédit a connexion o ye dɔɔni fara a bɛɛ lajɛlen kan mais a ma kɛ problème ye Burkina a kuma ma caya de toutes les façons ko kami b'a ɲɛma tɔn de filɛ n'i ye kuma fana cayalen ye Mali kɔnɔ peut-être mɔgɔw y'a ye fɛn dɔw bɛ yen avantage ni fɛn dɔw fana bɛ sɔrɔ an bara yan minnu ni Burkinabéw ka marabagaw jɛna minnu kɔ donc a nani bɛ ka kɛ problème de toutes les façons i tɛ du min kɔnɔ i tɛ se k'o kɔnɔna kow dɔn fo ka a dɔn lakari je pense que malidenw kan ka se ka yɔrɔnin dɔ de faamu c'est que ko nin tɛ kun bɔ n'a farala ɲɔgɔn kan a bɛ kɛ kunba kelen ye a bɛ se ka mako dilan quoi maliyɛnw k'a lajɛ tiɲɛ yɛrɛ la jamana nin sɛgɛnna ten peut-être an ka autorités u bɛ don jamanadenw kan ni kumaden minnu ye i b'a sɔrɔ o kumadenw de ma sugandi ka ɲɛ parce que n'i ko fonds de soutien sisan a bɛ faamu ko a bɛna don jamana dɛmɛni ko la mais min yɛrɛ bɛ jamanadenw ni kan yɛrɛ ko ni kumaden bilala o minɛn kɔnɔ a ka ca la a tɛna kɛ gɛlɛya ye jamanadenw ma ça aussi c'est très important stratégie de communication fana de bɛ k'an ka mɔgɔw jɛ c'est juste tout simplement dire que ne yɛrɛ bolo an ka autorités ye retard ta dɔɔni ni mesure ninnu tali fɛ parce que an bɛ min na mɔgɔ wɛrɛ tɛna se ka n'an dɛmɛ a kɛlɛ kɔnɔ ka tɛmɛ an yɛrɛ bakun kan. I y'a fɔ ko kami b'a ɲɛmɔgɔ tɔn filɛ o de b'an to hali sisan Burkina kan mais exemple dɔ ta an y'a ye k'a fɔ Mali transition sɛmɛlen ka Asimula na an y'a ye k'a fɔ i bɛ fana kɛlen ka fanga ta i bɛ nana Mali de la i bɛ mɔgɔ délégation de ta ka na Mali la yan ka na Mali ka système lajɛ an ka CNT yɛrɛ an ka CNT bɛ ka marché cogo min na an ka organe de transition bɛ ka marché cogo min na mais an y'a ye mɔgɔ caman ka analyse la u taara adapter u fɛ yen avantage caman b'anw ka mɔgɔw fɛ yan hali nombre hali fɛnw a kɛra bénévolat ye a ma taa kɛ i b'a fɔ musakaba min bɛ bɔ yen n'a dun fɔra sisan ko nin bɛna ta tuguni i y'a yira yɔrɔ dɔ la k'a fɔ entreprise ninnu caman ye multinational de hali n'o y'a sɔrɔ malidenw de bɛ baara kɛ an b'a yira k'a fɔ o bɛɛ ka ɲi Mali économie ma mais entreprise ninnu ye multinational n'i y'a ye wari min taara sa 10% sur les unités crédit 1% sur wari ci la a ka bɔ entreprise ninnu na a bɛna bɔ malidenw de poche kɔnɔ wa a bɛna bɔ maliden jumɛn poche kɔnɔ
an b'a jateminɛ ka bɔ maliden min ka ca ni se tɛ maliden min ni maliden min t'a dɔn yɛrɛ kuma dɔ la mɛ sini ta kɛ cogo di 10% ani 1% in bɛna bɔ olu de kunna a tɛna bɔ multinational ninnu kunna donc est ce que comparaison bɛ se ka kɛ nin yɔrɔ la ka fɔ a kuma voilà u ka ɲi ka sacrifice kɛ. Je pense aussi que n'amant kɔlɔsi kuma b'an dun yɔrɔnin dɔw fana na c'est-à-dire k'a fɔ ko se tɛ malidenw minnu ye se tɛ malidenw minnu ye olu kuma teli ka transfert Orange Money ni fɛn ninnu kɛ dɛ non il faut k'an fana ka yɔrɔnin dɔ faamu i bɛ taa fɔ k'i ye transfert ni dépôt ni fɛn ni crédit ni fɛn ninnu ta yɔrɔ o yɔrɔ an ka ɲɔgɔn faamu ban c'est-à-dire téléphone ko ye fɛn dɔw ye n t'a fɔ ko téléphone c'est nécessité de b'a la l'excité ko ye l'excité mais k'a fɔ ko e ka dɔnni min bɛ kunna ko pour que e ka o labɔ yɔrɔ dɔ la ka taa n'a ye yɔrɔ dɔ la ko a ɲininen b'i fɛ ko 1% walima 10% k'i ka crédit la non k'i ka o ladon k'o to gouvernement o dɔrɔmɛ 10 walima k'o dɔrɔmɛ 20 wa fila kun kɔrɔ ko e t'a fɛ k'o di. Alors que téléphone bɛ facilité min d'i ma o de ye k'i sigilen to i nɔngɔni na dɔrɔn k'a ci ka taa i ɲɛnamɔgɔ i ɲɛna yɔrɔ la a ka se i ɲɛnamɔgɔ ma o k'a ta basigi la ka sɔrɔ a ma bɔ a nɔ na n'est-ce pas mais imagine n'i ko k'i t'o di k'i bɛ wuli ka taa e yɛrɛ bɛ wuli ka taa a di bolo ladun vous voyez i bɛna effort min fourni peut-être e yɛrɛ bɛ tila ka musaka wɛrɛ don kow la c'est-à-dire maliyɛnw bɛ ka essayer tuma dɔw la ka den ni koliji k'a bɛɛ fili ɲɔgɔn fɛ c'est pas bon. An ka dɔn k'a fɔ jamana nin tɛ mɔgɔ wɛrɛ ka jamana ye koyi an de ta don a basigi bɛ an de kan a gɛlɛman ba fana n'a kɛra an bɛ min na nin ye a bɛ ka kɛ an fana yɛrɛ de kan donc fɛn o fɛn bɛ se ka kɛ sababu ye ko dɛmɛ bɛ don kɛlɛkɛlaw ma maa o maa bɛ ka baara kɛ ka basigi la nati fɛn o fɛn bɛ se ka kɛ dɛmɛ ye k'a lase olu ma an fana ka miiri dɔɔni dɔ kɛra quoi bololafɛn filɛ nin ye ale ye tumako de ye quoi. C'est-à-dire, je comprends que mɔgɔw a bɛ se ka digi dɔw la a bɛ se ka gɛlɛya dɔw bolo parce que tout simplement ce n'est pas que minnu yɛrɛ fana y'a mesure ta ko n'olu ye u ka téléphone ta k'o bɛ transfert kɛ ko a tɛ tigɛ olu fana kun. Mais min b'olu kunna a mana tigɛ kunna peut-être an bɛ segin ka taa donc vraiment an y'a ye k'a fɔ n'i ye fɛn yɛrɛ jateminɛ hali sisan an bɛ ɲininka ni hakilina min b'i la o kun kɔnɔ mais n'i y'a yɛrɛ tali jateminɛ an ɲɛ bɛ mɔgɔ min wari in ka ɲi ka taa yɔrɔ min na. Wari in kan ka kɛ cogo min na maliyɛn caman y'a jira k'a fɔ wari in tigɛli peut-être n'a fɔra olu ye k'a kan ka taa jamana ka sécurité jamana infrastructure la a tɛ fɛn tiɲɛ olu ye mais wari in yɛrɛ bɛna kɛ cogo min na o de ta ka bɛn maa caman ma wari in bɛna ye cogo min na est ce que wari in bɛna se ka contrôler est ce que maa bɛna se ka wele ka t'o bila organe législatif ɲɛma wari bɛ joli la an y'a ye covid wagati jamanadenw ye wari minnu fara ɲɔgɔn kan wari kuma bɛɛ u tun bɛ to ka total fɔ hali n'a y'a sɔrɔ kɔfɛ tuguni an ma maliden caman tɛ se ka fɔ a y'a ta yɔrɔ dɔ mais a total kɔni bɛ se ka fɔ mais an ɲɛ t'o si bilalen na en place déjà alors que wari sara dun daminɛna wari tigɛli daminɛna maliyɛnw kunna. N bɛ foli di bɛɛ lajɛlen ma ko Ibrahim. Vous savez que nin kuma in débat a ka ca mais n'i y'a ta i k'a lajɛ an bɛ fɛ ka mun fɔ dɔrɔn n'i y'a polémique cayalen jamana kɔnɔna la ko kɛcogo a n'a kɛ kuma sinon Gabriel y'a fɔ cogo min na i den tombé la wagati min na moi je peux dire que c'est-à-dire au fond de moi-même j'avais bien aimé et puis ne tun y'a ɲini k'a fɔ fɛnɛ gouvernement ye temps ta ka sɔrɔ a ma nin ko in kɛ mais vous savez ko ni ko analyse ta i k'a lajɛ kuma dɔw la i bɛna ye k'a fɔ ko kɛcogo n'a ma k'a kɛcogo la dɔrɔn a bɛ jamana kɔnɔdenw tɔɔrɔ a bɛ jamana kɔnɔdenw futini c'est-à-dire il faut que fɛn dɔ de ka fɔ fɔlɔ an ka mun faamuya vous savez que jamana in kɔnɔ Mali kɔnɔna la ni a 23 millions ta i k'a lajɛ maa o maa bɛ k'a fɔ k'i fa ye maliyɛn k'i ba ye maliyɛn i tɛ se ka jamana wɛrɛ kanu ka tɛmɛ i faso kan ko dɔ de bɛ se ka k'i la mun b'i tɔɔrɔ k'i révolter k'i bila i ka jamana na sinon jamana in kanu bɛ bɛɛ lajɛlen de fo k'an k'o faamuya mun y'a fɔ ko 20 in ɲana o ye maliyɛn Mali kanu b'a kun na a dɔn non an ka taa ni 20 ɲɛba ye parce que o kun ye communication de mɔgɔw bɛ ka jateminɛ k'a fɔ j'arrive pas bon an ka komi kuma n'a fɔcogo don quoi donc mun bɛ k'a fɔ k'a kɛcogo ɲana taxation in ɲana o ye maliyɛn den dɔ ye Mali kanu b'a la mun fɛnɛ b'a la k'a fɔ k'a ma ɲa faso den dɔ do faso kanu b'a la a y'a fɔ donc nin bɛɛ jamana kɔnɔden de n bɛ fɛ ka mun f'i ye quoi jamana fosi tɛ an bolo an faso kɔnɔ vous savez
Ni be faso kono, ni ma delika body, ti faso kanule, ti faso valeur. Moi, je vais te dire une histoire. Au de quoi son né à Fradoma qui est faisait d'une dieu, faisait d'une manière bien quoi. Né Bora $100 entre 2014 2016, 2017 la kata Sierra Leone. Billahi, ala de machine, tu me dis en condition bella de l'economie. Ni vraiment la fiam sur dit qu'on l'a de sourire parce que là-bas là, qui ne travaille pas, je mangeais gratuitement, je me lavais gratuitement. Mais de coup du nana, de fait que j'étais hors de chez moi même là. Ntim faye, ntim baye, ka fon wuli la bime fenga mbalma doye, shukon du seye ke nyaye, au distance kama ne kume dado no shume kashi, konte mino kote warkote fufuite. Ouye faso kanuye faso tini. Ma famille. Donc, à côté de Mohamed sallallahu alayhi wa sallam, domina abebo, magan kono, adon, hineni makarim donala. Aya ira ka fo na Allah subhanahu wa ta'ala ko yamara ku ta ku cibo ne yamara dira makaka bo abora fina ese sura tala ka se o kera benyina don o ba ira ka fo kuma la suri ala kwa bebi faso fe ko do de se ga faso kono ubi kuma do de se ga faso kono mun bi toro ko yere ku famba juwani nyemo mun nya ta fora bela jelene bo kuma fo ko jamana nyemo ga jumeli être le premier à faire des sacrifices et être le dernier à avoir des services. Ma famille, on jamana nyemoga. Bon ni duwe on jamana nyemogo te ka laje ka damne kuina kana bla bila. Ama ye ka fo communication fon fembe nu ya ke sacrifice la mo bora ka féliciter mais ali bi tobaje. Sur tous les plans, ali bi tobaje. Donc jamana kono donc mu sigle no follow. Baba, ou gu sigle no follow privilège munum be nyema yere bolo ou bina jume ne blanc. Parce que ni a te ka la jere voulu ado taraka fo ancien premier ministre munumbe no koku ka fon be ka demain il faut ndo doma ça coûte environ plus de 40 millions aux contribuables maliens kalo million binan mega taka di au premier ministre uma a premier ministre du boye mu ke anwa jamana konna la ntina mo ta to ma dantala ou ya anwa bien ntaro mina foto ko mina kwa foi mabo ko nu kono le président fana bala mais o lufta ma se ka nyaso mais premier ministre nu ta ko ne ali bi 40 millions na ku forasta degré meta domino lu na fo vraiment ni ko a kuntara ka fo loi do kaka ka mais ame wakati ni mina bi ni gelembe se na premier ministre tacho fond de souveraineté la nya ye ka fo jamana nyemo ko bora fo la ka fo ko deche ka le jeno ko ale fene tunga boga fo bo a 3 tiers benje da ko abeka franga premier ministre fene na ale fene ko ka le ta ka le double ka jo be ko ministre be ko bo ka déclaration do ke ka fo vraiment ni privilège ni ko me fenga ko malgré ko ya fo et réduction de l'état kera bibina ka fo 100 milliards ko bora jamana ka budget la re mais kuma famba rere mu ne ga jetemine la re o lu ko boka communiquer do ke ka fo boni avantage mu be gouvernement ni CNT bolo ni bebla la folo billahi ta'ala la tu fora ka fo yere ni magana c'est-à-dire 10% ya sur les recharges ko 15% de jamana kono donc ma famille parce que bina ye ka fo lu nye jole no nye mo mununa o lu ye dobo o taula o lu bora ka fo anjena ni ko pour le bien-être de notre pays pour l'effort de guerre. Donc no kera jamana kono don fe mana dokun obe swama mais olu to be tu make ola dun fora de ka fo olu de nana fene de do muna ka fo fanga dira uma ka fo gen la jamana kon nala ante fanta jamana ambe se an yere koro mais ni jamana te ka la jemu mega jamana toro ko o yi corruption yurugu dumo juguya ma kelenga ma keme ni yorodu o fora ko o de bega jamana se ko o keleb na damne jamana yere nyema ya yira ka fo o de bina ka lega keleke bere folay machibo mala somo ko tala do maka ko tala ni enfa mi interi o tala andu ya yo kele be sina men ya yo kele be sina ali before mabo yurugula ni mu ma fara ka push mabo ala alla ya soro sawosa wakati ministre de la justice aba ira ka fo fin chama mega minebi comité era do sigra singa ka fenga do sigi enfin agence do sigi agence munube ka fo bien munube nous saisira o bisega bla to na jamana ka bolo ka na ira la ka fo ma munube ka fo ko siga kele no ula ko uye foroba wardu ni kiri joro ula ulu fo me sega segen to na ka bla jamana ka work da sabla o fin chama to me so la fona atigu beta kaso ko fe o tlaga segi ko ka fo bénéficier mais o bora la bi agence BNB ni nom na yurugu la o kele o besina ala ibe ni ibe ga discours do te kala je ibe na depuis ay coup d'état ke wakati me il est resté capitaine amake colonel plutôt que général albi avec capitaine ala donc ko fait privilégié allié CNT te kala je be mo ko chama mega kuma Bourgogne CNT te 100 personnes bon mais on t'a tu me 121 à boro la kataka fo 147 là donc privilégié et puis
communication fana kɔnɔ CNT mɔgɔ dɔw bɔra k'a fɔ ko dɔrɔmɛ kelen tɛ bɔ olu sara la hali bi o kumaw bɛ o vidéo bɛ ka tɛmɛ aw ko dɔrɔmɛ kelen tɛ bɔ aw sara la maliyɛn lambda minnu bɛ ka bɔ ka to ka fɛn Gabriel ye fɛn dɔ fɔ kuma kɔnɔna la n bɛ fɛ k'o yɔrɔnin n pancho kan dɔɔnin dɔrɔn ka dakuruɲɛ fila fo la n'i y'a ta k'a lajɛ mugan sara in ou bien tan sara in n'i ye mɔgɔw kumani a la 2% in sarali n'i ye mɔgɔw kumani a la n'i y'an ka jamana in ta k'a lajɛ fantan de ka ca ni faama ye là c'est pas à discuter. Donc on va ira k'a fɔ n'i y'ale crédit tataw lajɛ fantan crédit tata de ka ca ni faama tɛ parce que crédit ko ye jumɛn ye bi a ye ja mi ja i b'a ta hali n'e m'a ta e mɔgɔ dɔ mɔgɔ mana jɔ i la o bɛ a fɔ i k'a ta pour que i k'ale wele n'i m'ale wele i ti nasɔngɔ yɛrɛ sɔrɔ bi nafa yira o jumɛn ye o y'a fɔ an ka ressources minnu bɛ yen k'u bɛna nationaliser an ka sanu n'an ka lulu n'an ka lithium ninnu fɛn minnu bɛ an ka jamana kɔnɔna la a fɔra ko pétrole ni fɛnw bɛ yan k'olu bɛɛ bɛna kɛ jamana ta ye donc anw tun bɛ fɛ k'a fɔ bi na san 5 in kɔnɔna la résultat jumɛn de sɔrɔla o la wari jumɛn de sɔrɔla o kɔnɔna la yuruguyurugu kɛlɛli nana a fɔra ko wari minnu sɔrɔla yuruguyurugu la ni wari minnu ni fɛn minnu sɔrɔla wariw kɛra cogo di u taara da jumɛnw fɛ o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ tuguni an y'a ye k'a fɔ tuguni lithium dɔw dayɛlɛ la basi t'a la an bɛ segin ma an kɔni mago bɛ transparence la bi mais o transparence de b'an don question filanan kɔnɔ Gabriel an ye communiqué dɔw ye communiqué yɛrɛ kɔfɛ an ye acte dɔw ye tuguni fo ka taa se fond de gestion ma ani mɔgɔ minnu nommé yɛrɛ fond in baara ko kuma la ni fond in kan ka taa yɔrɔ min na n'i ye mɔgɔ caman ka remarque jateminɛ réseaux sociaux kan ou bien mɔgɔ caman ka intervention jateminɛ télé ni radio so la u b'a yira k'a fɔ fond in kan ka taa yɔrɔ min na mɔgɔ minnu kan ka fond in baara ani tɔgɔ fila min bɛ ka fɔ fond le malien de nature an tɛ se ka malien comparer burkinabé la f'an k'o fana bɔ an kunkolo la non i jɔ ban ni bɛɛ ye n'i y'a ye ko kuma cayalen don kɛ ni bɛɛ lajɛlen ye sɔn ni jogo dɔw bɛ malien na a tɛ dɔw la n'an ye ko kelen daminɛ ɲɔgɔn fɛ a bɛ taa laban cogo min na malien mais énergie b'a fɔ ko non k'ale bɛ sacrifice kɛ k'a fɔ ko voilà a bɛ 19 heures de temps di courant na ainsi de suite pendant que san tɔw kɔnɔna na an y'a ye k'a fɔ mɔgɔ mako bɛ courant na ka baara kɛ waati min na a tɛ sɔrɔ an ka ɲɔgɔn ɲininka fana sa est ce que an bɛ sɛbɛn an b'a fɛ ka sɛbɛn kɛ wa ou bien on veut rester dans le folklore. Même au poste de contrôle, quand je suis arrivé là-bas, ne nana ye vendeur ambulant ni surachou drougole me ɲɔgɔn na cogo min na j'ai dit à tes balmɔgɔ la k'a fɔ ko à chaque fois on vient nous attaquer dans nos postes parce que cordon sécuritaire tɛ yen alors que n'i ye Burkina frontière n'i ye Mali frontière lasago dɔrɔn i bɛ taa fɛn wɛrɛ ye ɲɛ kɔrɔ i b'a dɔn k'a fɔ olu bɛ k'u ka sécurité ta ba la et pratiquement c'est dans tous les secteurs au Mali donc réellement réforme yɛrɛ de kan ka kɛ jamana ni kɔnɔ wa an fana ka bɔ fɛn dɔw kɔnɔ et réellement il faut que autorités ka sabali u k'a fɔ mɔgɔ ye on n'est pas dans la démocratie ce n'est pas un régime démocratique. La question est-ce que réellement transparence bɛ na kɛ nin fond de gestion na est-ce que a tɛna k'i n'a fɔ an ye covid ko ta fana ye cogo min na wa soutien kɔnɔna na a gestion kɛra cogo jumɛn cogo jumɛn mais n'a y'a sɔrɔ ko assemblée membre dɔw yɛrɛ impliqué len don a gestion yɛrɛ la dun ou bien fond bɛ tɛmɛ olu ka sira de fɛ ka sɔrɔ ka a kan ka répartir cogo min na k'a kɛ donc u ka baara kɛ ni jɛnɛya ye u kana na to jamanadenw sirannen don min na o laban u ka laban ka taa bange mɔgɔ minnu bolo ɲɛsin yɔrɔ min ma u ka ko la tile ka tila ka taa bɔ côté la quoi. Basi t'a la donc Burama hakili la dalajɛ la e bɛ se ka mun fɔ nin ko kan heure y'an t'an bolo an bɛ don thème filanan kɔnɔ joona cogo min na e bɛ se ka mun fɔ fond in GFU ye cogo min. Bɔgɔre an y'o de fɔ kɛ don y'a ka kɛ an na bilen n'i y'a ta k'a lajɛ anw ka jamana golomasiri taabolo bɔ baara min na ni o ye de k'a fɔ ka jɛ diɲɛ fɛn bɛɛ kɔ ka taa u da cɛncɛn fuga ni kungo fugaw kɔnɔna la jango anw jamana kɔnɔdenw ka sigi bi ka kuma jango anw jamana kɔnɔdenw ka sigi bi ka te wuli ka dumuni kɛ ka da ka sunɔgɔ ka wuli hɛrɛ ni badenw na dɔw de sɔnna ka jɛ u denw n'u musow kɔ ka bɔ u fa n'u baw tɛriw ni minisow ni frigolisiw tun bɛ baara fɛn fɛn kɛ bi olu bɛɛ ka revenu diminuyera bi o wagati kɔnɔna la ni État ka bi dɔ bɔra 200 dɔrɔn de b'a bolo 200 in kan ka kɛ jumɛn essence 100 ani crédit 100 pour que a ka se baarayɔrɔ la n'a sera baarayɔrɔ la a bɛ weleli kɛ marché bɛ se ka sɔrɔ cogo min na walima ka denbaya ka kibaruya dɔn essence 100 taara crédit 100 sa n'i ye
crédit kɛmɛ na ta ni dɔrɔmɛ tan bɔr'o la a tɛ se ka kɛ sewa a tɛ se ka kɛ damu ye e bɛna weleli kɛ cogo di i b'a kɛ cogo di ni ne dun ko e ma k'e ka dɔrɔmɛ kɛmɛ di a moi en tant que dɔrɔmɛ tan di a moi en tant que chef de famille ridicule don maloyali ko don a ka gɛlɛn donc o dekun fanba bɛ an bɛ fɛ ka kuma surunya ni mun ye bi o de k'a fɔ ɲɛmɔgɔw k'a jateminɛ k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la anw bɛɛ dilennen don ka jamana dɛmɛ mais u y'a fɔ an ye ka u k'a fɔ an ye yuruguyurugu kɛlɛ minnu bɛ ka kɛ a wari minnu bɛ ka sɔrɔ a bɛ ka don da jumɛn fɛ fɛn minnu fana bɛ yen n'i ka kuma yɛrɛ base b'o de kan parce que o transparence ko yɛrɛ an tɛ se k'o kuma fɔ parce que mun na da dɔɔnin tɛ a la da dɔɔnin tɛ a la sira jumɛn fɛ a tɛ se ka calculer o ni ye ressource min est ce que moi même je me demande que Orange ni État yɛrɛ tagalen ɲɛ o bɛna ɲɛ la parce que Orange mina ko bi n'an ko k'an ka caisse ka augmenter ɲa kelen kɔnɔ tiɲɛ yɛrɛ la k'a fɔ nin fɔ mun bɛ ni jamana kɔnɔdenw y'a bɔ u sɛgɛn n'u wɔsi ji la a jɔda kɛra nin ye a jɔda kɛra nin ye a wari donna nin na a wari donna nin na ni kɛlɛkɛminɛn in de sanna nin sira hakɛ in de dara ni dɔgɔtɔrɔso hakɛ in de dara ni ekɔliso hakɛ in de jɔra wa maa o maa bɛ yen fɛnɛ ka bɔ kuma kɔnɔ maa o maa bɛ yen k'a fɔ n'i y'a dɔrɔmɛ kelen dun i ka bɔ ka yira jama bɛɛ la k'a fɔ malidenw ka faso wari e de y'a dun i ka yira télé la i ka yira public i ka yira uniw bɛɛ lajɛlen na jugement ka kɛ ɲangili ka da i kan hali dɔrɔmɛ kɛmɛ n'a filila ka ci ma n'i ta tɛ i b'a ɲɛɲini yanni k'a dun non i ka a ka publier quoi a ka publier u k'a di journaliste ma u k'a di bɛɛ lajɛlen ma an k'a ye k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la malidenw ka dɔrɔmɛ n'u ka dɔrɔmɛ tan ninnu de bilala a kunna nin y'a dun nin y'a dun. Basi t'a la an tɛna se ka émission in cɛ hali n'o y'a sɔrɔ wagati y'an t'an bolo ma Gabriel y'i bolo da wɔɔrɔ dɔ kan n'o ye communication ye an y'a ye nin semaine in kɔnɔ k'a ta mardi la fo ka se jeudi la gouvernement ye atelier dɔ organiser atelier min na a ye maa minnu ka baara ye kunnafoni dili ye communication fo ka taa se réseaux sociaux ma maa maa bɛ baara kɛ de la presse tun b'o la fɛn mɔgɔ caman tun b'o la walasa ko communication gouvernementale atelier in tun ye atelier de renforcement de capacité technique i donna kuma in na dɔɔni mais kuma caman u b'a fɔ ko journaliste bɛna transfert kɛ ka i ka transfert fɛɛrɛ dɔrɔn de sara wa yala i bɛna fond de soutien fana fara a kan wa a bɛɛ préciselen don fɛn kɔnɔ quoi mais sauf que souvent mɔgɔ caman option saba don option saba don mais ni e kelen o kelen ta dis-toi que mɔgɔ min bɛ taa retraite kɛ o de b'a sara dɛ fond de soutien ni e m'a sara ni e ye 1000 dɔrɔn de ci k'i ka frais de transport sara fond de soutien D de a bɛɛ kalannen don fond de soutien bɛ numéro D de la i bɛ transfert sara e kɔni b'a ci ten e bɛ 1000 dɔrɔn de ci mais maa min bɛ taa 1000 tirer en quelque sorte depuis combien de temps an ye organes dɔw gɛn yan parce que u bɛ propagande ni fɛn na ils sont pas en train de communiquer en notre faveur c'est vrai toute communication est orientée à un objectif ɲɛfɔli fɛn o fɛn communication fɛn o fɛn bɛ kɛ hali an bɛ min na nin ye laɲini dɔ de b'a kɔfɛ o mɔgɔ wɛrɛ ma n'a fɔ k'a bɛ kuma i kan a bɛ laɲini dɔ de ɲini na u ka faamu ale ka fɔta fana na donc i ni mɔgɔ min bɛ kɛlɛ la ale tɛ se k'a ka média fana ta k'a kuma k'a fɔ k'a bɛ kuma ka ko da ja e yɛrɛ la on a vu le cas en France o ye RT n'o ye Rusiw ka chaîne télévision ye k'a suspend o ka yɔrɔ la et waati dɔ fana nana kɛ an ye France 24 ni TV initiative en la matière a fana a tɛ ko anticiper de o de y'an ka conséquence n'i ko k'i b'i to conséquence gérili la i tɛna se ka anticipation kɛ ka ko nata bali je sais même pas si voir les démarqués mais aujourd'hui pour intégrer l'amour il te faut payer cher bɛɛ b'o dɔn parce que mɔgɔw nana ka avantage ye ɲɛfɛ mais munna mɔgɔw y'o opposé parce que tout simplement communication ma kɛ a kɛcogo la quand tu dis à un fonctionnaire qu'il doit faire une contribution obligatoire a ka sɔrɔ ni fitininin min na n'a yɛrɛ tɛ denbaya musaka les gens n'y trouvent pas souvent o de bɛ k'an bila dingɛ
Donc, c'est-à-dire, il ne faut pas que un chien qui